Bi juma ye juin kalo tile 10 ani kelen san 2020 ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw kun sigilen bɛ ka aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan nin ye o waati seli a y'aw bisimila. Manga kunnafoni daminɛ ni fɛn min bi Fransikaw ka jamana ɲɛma ni o Emmanuel Macron ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko a bɛna dan sigi Opération Barkhane ale ka baara la an ka jamana o kɔnɔna la a ye nin kuma in fɔ kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ sommet G7 ale wagati la Emmanuel Macron a y'a yira tuguni fana k'a fɔ ko kalo laban in na kun min na a ye nin waleya ninnu ta sa ko a bɛna olu fɛsɛfɛsɛ maaw ɲɛna Emmanuel Macron min yɛrɛ ni ale kun ye Faransika wolomasiri taba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la nɔ ni ka olu ka baarakɛtaw ka o sonsori a bɛ tile damadama bɔ. Ma kɛmɛ bɔɲɔngo a ma kɛmɛ la sa musow b'o la ka taa se denmisɛnw ma olu de kɔni fagara janvier kalo tile fɔlɔ ka taa se mars kalo tile 31 ma san 2020 ani kelen o ni maaw olu kɔni ye nin sɛbɛnfura ye n'u b'a bɔ kalo saba u ye a bɔ ni k'a bila arabado juin kalo tile 9 san 2020 ani kelen u ka fɔla sa ko ma kɛmɛ 4 ani ma 20 ani kelen olu fagale o kɔfɛ o ni bingani wale caman o tara ka maa dɔw ni ka ulu sɛgɛrɛ. An sɔngɔkaw fɛ nɔ u ka maire dangan filanan n'o ye Mahamudu Sulemana Mayiga ye ale kɔni fagara a jasobagaw olu fɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o de Tinuhama ale ni Endelman furancɛ ni dugu fila yɛrɛ bɛ an sɔngɔ o lamini na ni kunnafoni kɔni tiɲɛtigiyara a ka denbaya o fɛ an sɔngɔ kɔnɔna la a jasora a bɛ tile 15 bɔɲɔngo o bɔ a jasobaw yɛrɛ olu tun kelen don ka sifawari miliyɔn caman ni ka o de laɲini walasa u bɛ se ka a bila. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ samiya ale kɔni bɛ ka don an ka jamana o kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ ni samiya donna wagati min na a kɔni bɛna ni sumaya bana de an ka jamana kɔnɔna la sumaya bana min yɛrɛ n'a bɛ dadigi kɛ denmisɛnnakaw la kosɛbɛ o de la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw u y'a laɲini denmansaw fɛ ka denmisɛnw ni ka u lada sange sulen kɔrɔ ka tila tuguni mɔgɔw ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni fɔnse dingɛw bɛ yen nɔ mɔgɔw ka u ka fɔnse dingɛw ni ka olu labɔ walasa mɔgɔw bɛ se ka kisi sumaya bana ale ma. Kabalakaw fɛ nɔ cɛncɛnta bɛni min n'ale tun bɛ ka bɔ cɛncɛnta yɔrɔ la sa ka i kunda dugu kɔnɔna kan ale kɔni ye denmisɛnnin san 5 ni ka o bɔnɛ ani na yɔrɔnin kelen nin kɛra wagati min na sa maa minnu tun bɛ nin yɔrɔ in na a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye o ma kɛrɛnkɛrɛnna muso dɔw yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ale ɲɛ dara nin denmisɛn tigɛlen fila ye sirabakana la sa n'a kɛra sirabakan kasara juguman ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛna bɔ a cogoya la an bɛ se k'a fɔ nin wagati in na kabala sira ale kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka maa caman ka o bɔnɛ ani na cɛncɛn ta bɛntalaw olu fɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la Damien Tarel ni ale si bɛ t'i jɔ san 28 na ale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da Faransikaw ka jamana ɲɛma ale kulo kɔrɔ n'o kɛra juin kalo tile 8 tɛmɛnen na a kɔni ale kirila a bɛna kalo 18 ka o kaso kɛ kalo 18 yɛrɛ na sa a bɛna kalo 4 datuguli ka o kɛ. An ka seko ni dɔnko tigilama dɔ ni o ye Maimuna Hélène Jara ye Maimuna Hélène Jara yɛrɛ min ni bɛɛ b'ale dɔn ko buramuso jugu a ka ca tun bɛnnen don sinimanbɔ o de ma n'o ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye sa an b'a dɔn an ka farafina ɲɔgɔlɔnbɔ caman o de la an dabama ka wele sera ale ma kunu juin kalo tile 10 san 2020 ani kelen Maimuna Hélène Jara yɛrɛ sa a bangena san 1960 ani 60 a kɛra segukaw ka dugu o kɔnɔna la sa a tanyana ka si to san 60 ani 6 de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ka janajaw bolodalen don ka bi juma o ma kɔnɔ nɛgɛ kan 16 wagati a bɛna kɛ amdalakaw olu fɛ nɔ lycée Prosper Camara o kɛrɛfɛla la a bɛna kɛ u ka duba o kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ ala ka badabada dalen nɔgɔya ani an balima fure bɛɛ lajɛlen an bɛ tila ka dugawu kɛ anw minnu yɛrɛ fana bɛ yan nɔ ni an dabama ka weli bɛ s'an ma don min na a k'a sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan. Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na n'ala man ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw ni ci aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.